alhamdu anya ala tanu koko an sigira jeli isa shisho an sigira den shebe doye iyo mori wode yaro fle nimba do sigira ni shinju sigira jeli gidan shisho iyo an sigira bili bani magasha ngani mbaba bolo ujari bete maye iyo anan mamusu sigira no ye manda kona ye kalanjona maga iyo ashigile mbero jmebi Espagne di bade initle Mamadou de initle Elisa shisho shigire jeli muso bira kumulo file fie kakolo beta te jeli ayi wana kani jo ananga kalande shigira modi dugune kabange flabugula kani jo zumana de initle yo mvalide initle ayilamna elimusodo kagola imani yoro mewa kwala kikisi sengoro juguma iyo ujari maga chew bengo mumbi bla chawnya cheshri che Mamadou de ayilamina isa kagolo ibeni yoro la me Espagne magan to ko sababu mbale vana kani jo ko magan kamara iyo an fofana magan magasa kabako surni bimbandi ga baga iyo fofana kani jo gwakulu ye sabade kokuje kukubala iyo ani surni bimba kunu gwakulu ye sabade fofana kani jo iyo ale de babo jeli doma aya dambe ke kabako jeli bayi dambe ke ni mami ya dambe bla diye mogo bi boyla che ko fofana nam alama kedera jadege kani jo asige ujari maga ismay bedi ay lamna de zugo muso de ani kulbay muso de ani fofana muso de iyo alaka magani moga maga fofana kani jo abarika jeli kenye chef la kabako feminti ba wayo horonya de iyo kagolo folo ni kagolo laba fofana kani jo isa si sokai mangalo tige che antigira wujare magamiye ski selengo foro mo do dundugo ma fu
Cene woni pala woni dunu fora penga mabakaso nyame kamara de. Damete ka bol nan toni kala de. Ay wannan mo fana. Dali sana ko rosigilendo. Ka barka da mandawla. Ye isa sanu ye ban fenye. Wari ye ban fenye. Ka minti ba nanga fiye yani ala ka dinye la hada o fenye me kanu. Wallahi ne ce. Si zo. Saba ye fenye da bolla o ye wulwul de. Wallahi. Jatigi sorli mangelaw. Ukere maganga me nyumonde ma. Nyuma ni wula. Espagne. Kabako. Yo. Yo na de raba ka bora ka furu ka bo ka furu shekara ka bo ka bure moro lo. Je. Oye damede. Wallahi. Sawa ye janjonge. Ujeri maka janjo ma perdi. Janjo ye feminye har ka mina onta ka tiju Espagne ngo ye janjo do yeke. Sabu denimo on tore ko jila. Tengolo on dorai. Wallahi. Fofana. Kani yo. Dini sere jali isa konte jali sunde bebolo. Ayi. Jali tigi. Abarika manda o chamala. Olu duna ka bande ujari maga. Wallahi. Nga e balle mbambolo fangu ni balle mbambolo warapo. Ajaliza ninde nyaro papali karimu sikali karimu konta ke jaje jana afa aforo maminu ye kala mawdi satuma mena ujari makanto koma satuma mena je wallahi denyuma ka baruka di wallahi je kaji ko sabakala aski ko da nya ka bolo de jele do ngai dusuku tillebe mujere magani dusuku matoli aski ini sogma ini wula aski ini kli si so kana kede ni jeli so ya jeli kamalo fana nga kanga sibi mujere maganye seni mboko yisinjo e pele mayade validé do a barika ifaye mfani mbado ko sobe gide si zoko bado a barika e nodi bu wallahi domina ndamana ke sama ngako ko ngone ba fekana mali a barika e ogiya chamala wallahi bide sera wujare maka jeli kera beta e fo fana kan yo wallahi Kanijo, gide, ini jeliya. Baku. Ake ala kamai ganganu, mote kanuye. Aha. Wujari maga. Kanu ma sogo min fa ma jife. Abarika jeliki nya bada. Kagolo ke min ba folo, na ba laban. Kanijo. Mamadou Taïda saya de jondo fo don se balia yo awujari magadi maya samba gele malo illa ba saya de ni da na tile mugan yarama illa ba de saya femi ndi so ko chwade fo fana kanijo nega kagolo ke min taya ni wujari maga kabako isa ka gede awanya fe min kanuni ye oye ninde aha
iyo kabalo ke ni bi kanto ma wati be jeliba ta fe ka fuma jeli kama aha kabaku je ndibade ay lamina de modi bode iyo saya zumana du karada beni ko zumana ala ya duniya dama saya du ski kabalo ke tari cheme ay parike tiens janjo ma koyala ayi ani cewce jera billahi aka juru bi se ka yelila ko ti tama yela o sumana ka ko la ida wallahi sabu an kan kudo an wolu tegero tiens an ta te daire i mo ke ya mo ke ta wallahi tiens kanijo afira ma isa kanijo adam mode cɛkɔrɔba in taarida ka gɔlɔfangune k'a damina kunu na fo ka n'a bila bi jaliki de siyɔrɔ iyo n'i ko tata ka gɔlɔya ma dɛsɛ yɔrɔ abada ani ka gɔlɔya sara fo fana kani jo kabako bi tile dɔ man ca i ma awɔ kasiti filɛ dɛ a y'i kanto ma ko jeliba iyo a ko i ni fɛn dɔ ka kan n bɛna k'i ye n ko ka gɔlɔ n y'a mɛn kabako diɲɛ ka gɔlɔ kɛ min tɛ layidu tiɲɛ kani jo kulubayi muso de iyo a kana sanu di fiɲɛ dɔ ma aha a t'a valɛri dɔn i ya tiɲɛ fɔ jabi kani jo ka gɔlɔ muso de a yi lamina de isa fo fana muso de ani suyɔgɔ muso de u jɛri maga iyo kanijo u jɛri maga fo fana i ma jeli muso ka nin yɔrɔ mɛn maga maa caman balonen bɛ i ta t'i ni ye ayi ne ka kabaloke min ta ye ni ye kanijo awa kasiti filɛ maaw de b'a lamɛn aha ka gɔlɔ n'i ye min kɛ a b'i lakali de dɛ ni maa min y'a sogosu dulon iyo u jɛri maga i ni dilenbaw bi jɛ wajibi jeli tɛ fɛn ye jeli tɛ fɛn ye n'a tɛ hɔrɔn min bolo i ma hɔrɔn bɔ tiɲɛ fofana kanijo naamu u jɛri maga tɔgɔma parce que nayi naamu jɛri isa sisɔgɔ Naam. n'a ye nin fɔ u jɛri maga y'a tɛ perdi ayi sabu misi tatɔ kungo kɔnɔ a bɛ filaka de fɔ a Tiɲɛ. natɔ bɛ filaka de fɔ nayi parce que sɛgɛtigi ni ɲɛ u jɛri maga bi de sera kɔntan an bi dalen fɛn min na fulaw ko maci dɔ o ye jɔ ye wallahi jɛritigi ni tile numutigi ni tile jɔntigi ni tile tata mɔdi a kɛra di ani cɛw cɛ fila ɲɛ fɔngu dɛ k'a kɔrɔ i b'a dɔn wallahi kabako valide a kɛra di a fɔ ismail dɛ fana kani jɔ batiriw b'a bolo e tile diyara dɛ ala tanu bujari maga saraka ko ndema belu tiɲɛ an ye cɛw de ti bere kelen na minnu tɛ kelen ye bujari maga bɛɛ ti sɛgɛrɛ Ayi. jeli isa kan k'i sɛgɛrɛ wallahi
sabu kɔrɔ bi sɛgɛrɛ kilebi bi sɛgɛrɛ bali bi sɛgɛrɛ baba bi sɛgɛrɛ sɛgɛrɛ kun tɛ bɛɛ la u yɛrɛ maga sɛgɛrɛ kun b'i la